Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo kala daw tulo kan o de ye k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnlenw kɔnɔna na Gawo kɔnɔ olu ka kiiritigɛ bulon ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n'o ye président du tribunal ye ko o ka mobili ko o ndarakira bingannikɛla 3 fɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko u ye mobili ninnu bingannikɛla ninnu ye mobili in minɛ k'a to a ka chauffeur kɛ de bolo k'u ye marifa de jɔ o la ni ka o lajigin ka bɔ mobili in kɔnɔna na yanni o ka taa ni mobili in ye. O tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen fɛnɛ Gawo kɔnɔna kelen in na ko ONG dɔw fɛnɛ ka mobili bingannikɛla dɔw taara ni o ye. Ayiwa ko nin kɛwale ninnu de kɛlen don kɛwalew ye Gawo sisan nɔ bingannikɛlaw bɛ ka taa ni maaw ka mobiliw ye. An filɛ nin yɔrɔ min na i b'a fɔ bi sa ko sɛgɛsɛgɛliw bilalen don sen kan walasa a bingannikɛla ninnu olu ka se ka dɔn maa masinaman minnu don ani u ka se ka fɛɛrɛ kɛ ni ka tɛgɛ da mobiliw kan mobiliw ka se ka segin u tigiw ma. Ayiwa an balimaw o tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo kala daw tulo kan o de ye k'a fɔ ko groupe d'autodéfense Tuareg min bɛ Menaka olu ye welewele bila Menakakaw ma. Welewele min kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko Menakakaw k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko ka u dɛmɛ walasa u bɛ se ka bingannikɛwale minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ taa bingannikɛwalew sɛmɛ Menakakaw la i n'a fɔ suɲɛli ninnu ni fagali ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ko Menakakaw k'u dɛmɛ u ka fɛɛrɛ kɛ n'u bɛ o tigilamɔgɔ dɔw dɔn u ka u dɛmɛ u ka u jira ka d'a kan k'a fɔ ko nin binganniwale ninnu ko nin tɛ kɛ sababu ye fiyewu walasa bɛn bɛ se ka lasabati Menaka kɔnɔna na cogo min na ko ni Menakaka minnu bɛ a bingannikɛla ninnu dɔn ou bien n'u bɔra kalama k'u dogolen don yɔrɔ minnu na k'u ka fɛɛrɛ kɛ ko ka o lase olu tulo ma ani Gatia mɔgɔw. Ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.